Ame talata do ala je kalo kletan kaloto samba fla ni mugani fla mala ci fla ni mabara de fululo ama fa o bismillah anga kuna foni chama jam kan kenaka bi amina kuma min goto do le kibra do kon sena ma mine ka fo ko kinyi ba marala ayela ka fo kinyi ba bagi santé do la ko professeur kene ani élève do kon imne la fulu gon sera fe o kon la manade de ko kon daro do kan nga o ko fe ayela ka fo ko professeur kelen ka jekulu mo kon willa ka ayela ka fo ko lu te jeni o action elbe shi cham bismillah Gazaka il faut que Mali actif la bala jelen fo ni wati na komi nya fa chuko minna ke wala do sena ma mine ka fo ko metru kon willa ka fo ko to no ngoni minna la frodu wale mi konna kuma na repo dara ka kuluma jena ko ka bla le plus vite possible e sanga masala di makanya ko kan gata ambi fo amba fo ka fo ko baccalauréat 2022 ni o nyogon dan munum be ke imana defu soro defu ko fe bagi de be no donc nyogon dan be sena ni wati na be ka fo ko akuma chalendo sani areka do kuma la an bɛ duwawu don ni tasibila ye ka ɲɛsin candidat saba ma i b'a ye k'a fɔ ko sɔgɔmada in na olu bɔnna n'u ni na siraban kasara sababu la Moribabugu u tun bɛ ka taa bakikɛyɔrɔ la ala nana u garisɛgɛ don siraban kasara la donc an bɛ duwawu kɛ ala ka hin'u la ala k'u dayɔrɔ sumaya i b'a ye k'a fɔ ko kɛɲɛbata in na fɛn min ye école karamɔgɔ n'o kun bilalen n'o lakɔlɔsili la bagi salle kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ an ye kibaruya min sɔrɔ o de ye k'a fɔ ko a ye écoleden candidat kelen ou fila ɲɔgɔn a y'olu bila ka don k'a sɔrɔ u nana retard la o ye kelen k'a sɔrɔ sɛbɛn fɛnɛ t'u bolo i n'a fɔ yɛrɛkofɔ sɛbɛn carte d'identité walima civil ou scolaire en tout cas yɛrɛkofɔ sɛbɛn kɔni tun t'u bolo donc k'a y'u bila ka don donc bɔ kɛlen a kalama waati min na i b'a ye k'a fɔ ko président de centre ye disposition ta maintenant pour que professeur karamɔgɔ Masina in a bolo ka se ka bɔ baara la o yɔrɔnin bɛɛ la dan ma kɛ o ma a bilala finitigilakaw ka bolo kan olu taara n'a ye kiiri tigilamɔgɔw fɛ yen nɔ kiiri tigilamɔgɔw fana ye mandat de dépôt d'a kan parce que o ye jamana sariya yɛrɛ n'i ye mandat de dépôt datɔ y'i kan i b'a sɔrɔ magistrat dɔ de bolonɔ bɛ i la don donc o kuma min o ko min kɛlen i b'a ye k'a fɔ ko école maître minnu bɛ yen nɔ n'olu fana bɛ kɔlɔsili la lakɔlɔsili la examen salle kɔnɔna la olu fana kɛlen ka kibaruya mɛn olu fana ye nisɔngoya baara bila kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin waleya min filɛ ka kɛ olu baara kɛ ɲɔgɔn na donc olu fana bɛ baara bila fo olu tɔɲɔgɔn min n'a minɛra a ka bila o nɔgɔni ma tera la o fana kɛlen kɔfɛ olu kɛlen ka baara bila i b'a ye k'a fɔ ko Keɲeba kɔnɔna la u y'a se ka jeune dɔw ɲini yɔrɔw ɲɛfɛ walasa olu ka se ka na surveillance tɔ continuer ɲɔgɔndan in bɛ se ka kɛ cogo min na hɛrɛ ani baden na komi i y'a fɔ cogo min na i ko professeur ninnu kɔni ye baara bila mais ne bɛ fɛ ka min faamuya olu ye baara bila o wele kɛra jeunes ma ɲangata sugu jumɛn bɛ se ka ta ka ɲɛsin olu fana ma parce que n'i y'a faamuya u bɛ ka kɛlɛ kɛ sira min kan bon bɛɛ n'i ka tiɲɛ don mais anw ɲɛ bɛ réalité min na joko tɛ tura tun bɛ b'olu bolo a ko kan an bɛ se k'a fɔ gata n'i y'a ye parce que lafasali tɔnw don syndicat de don olu de ye baara bila donc syndicat don n'i y'a kɛtɔ ka baara bila i b'a sɔrɔ a b'a sinsin texte de kan donc texte minnu bɛ yen nɔ a b'i sinsin olu de kan maintenant ka baara bila walima ka a ka hakɛw ɲini bon nin situation na n'i y'a u kɛlen don ka baara bila i b'a sɔrɔ a b'olu yɛrɛ kun na ko kɛra kɛcogo min na a ma kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ gafew textew y'a fɔ cogo min na a ma kɛ ten tɔ donc i b'a sɔrɔ ni majɛgɛn dɔ kɛra olu fana b'a essayer k'a fɔ ko u b'u ka ban bolo da parce que u b'a ye k'a fɔ ko bi a bɛ ka kɛ nin na mais sini olu fana ye école karamɔgɔ ye u bɛ se ka bi a ɲɔgɔnna kɔnɔna la donc n'i ma wuli bi ka kɛlɛ kɛ nin ye sini n'i yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ i tɛna se ka i yɛrɛ sɔrɔ a la mais parce que an ye enseignants ka police min u b'a a wele ten cogo la u y'u ka gafe ye gafe min bɛ examen kɛcogo école maître kan ka kɛ cogo min na examen kɛ waatiw la a b'o jalatigɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin situation fɔsɔn na an ye min ye a kɔnɔna la o de ye k'a fɔ ko ni maaw mana minɛ ni ɲɔgɔnna waleya fɔsɔn na i b'a sɔrɔ i kan ka i bolo kan ka bɔ baara la o nɔgɔnin bɛɛ la ni o ye suspension immédiate ye donc i bolo bɛ bɔ baara la bon en même temps hali administration kɔnɔna la i bɛ suspendu donc i kan ka taaɲɛ min kɛ service kɔnɔna la o taaɲɛ bɛɛ bɛ gulon fo san 3 kɔnɔna la donc a bɛ se ka kɛ yɛrɛ hali Mali yɛrɛ dugukolo kan Mali fan bɛɛ e tɔgɔ tɛna ye tuguni fɛn fɛn examen ko a kɛra a kɔlɔsili o a kɛra correction e da tɛna e sen tɛna ye a si la tuguni donc olu tun ye ɲanginiw ye u ka gafe yɛrɛ bɛ min ko fɔ mais ka taa se fo kasobonba tagali ma en tout cas ne ye maa dɔw yɛrɛ wele k'u ɲininka olu ye école karamɔgɔ ye u mɛnna surveillance la ni correction na olu ko ko olu yɛrɛ ma deli k'a mɛn fana ko jamana in kɔnɔna la ko nin n'a ɲɔgɔnna waleya la ko école karamɔgɔ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo kasobonba la donc i b'a ye k'a fɔ ko a kɛlen don ka maa caman dabali ban kosɛbɛ nka gata nin ye kunnafoni kalama ye an bɛna an tulo to dayɛlɛ halisa ni an ye kibaruya yɛrɛ min sɔrɔ ka fara nin fɛnɛ kan o kɔnɔna la LVC cɛ bolo ye da jumɛn b'i bolo k'a lase an ka candidat ma barisa bi kɔni ye examen tile 2 ye a tɔ tora tile 2 wɛrɛ
donc an bɛ se ka ladilikan ni welewelekan min na s'u ma o de ye u ka se ka taa heure la déjà u yɛrɛ bɛ ko yɛrɛ principe bɛɛ dɔn n'i ye candidat ye n'i bɛ taa heure dɔ bɛ yen i kan ka se ka bɛn o ma en tout cas o kɔni man kan tɛ k'a sɔrɔ i bɛ kɛnɛ ma n'i bɛ taa fɛnɛ i ni sɛbɛn dɔ kan ka t'i fɛ yɛrɛ ko fo sɛbɛn na i n'o kan ka taga donc i b'a ye k'a fɔ ko ekɔlidenya yɛrɛ la sɔgɔma o sɔgɔma sani i yɛrɛ ka bɔ sani i ka daraka yɛrɛ dun n'i wulila ka bɔ sunɔgɔ la ka i ko k'i labɛn i b'i ka minɛn bɛɛ contrôler i kan ka taa ni minɛn fɛn fɛn ye école la i b'a bɛɛ contrôler dɔw yɛrɛ b'o contrôler fɔlɔ sani u ka u yɛrɛ ko yɛrɛ k'u labɛn donc en tout cas i kɔni man kan tɛ ka bɔ i ka so da fɛ ka sɔrɔ i m'a contrôler i kan ka taa ni fɛn fɛn ye o kɛra cahier o kɛra bic ye o kɛra carte d'identité o kɛra fɛn o fɛn i bɛ ka taa min na école la k'a tɛ taa o kɔ i kan k'o bɛɛ contrôler k'o bila i bolo kɔrɔ parce que je pense que o kɔlɔlɔ de filɛ ka an lase nin ma komi mɔgɔ fila minnu fana donna an ma kibaruya yɛrɛ sɔrɔ a kɔfɛ fɔlɔ a bɛ ko bɛ kiiri ka bolo kan est-ce que tiɲɛ yɛrɛ la a tigilamɔgɔw u ɲinɛ n'u ka sɛbɛnw kɔ so de wa ou bien est-ce que u y'a essayer ka na don ka taa ɲɔgɔn dan kɛ dɔ place la wa je pense que enquête bɛna o tɔ déterminer don n'a nataw la mais ka kuma min na fana lase an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma notamment le ministre de l'éducation i b'a ye k'a fɔ ko nin baccalauréat in pression bɛ a la kojugu parce que olu kalikan ye k'a fɔ ko jamana in kɔnɔna la ko ka ɲɔgɔn dan kɛ k'a ban ko fraude ma k'a la ɲagami ma k'a la olu bɛ fɛ ka dans le but d'atteindre ça la u bɛna problème yɛrɛ créer min ka jugu ni nin ko bɛɛ ye quoi c'est à dire an ka bɔ o kɔnɔna la à un moment donné k'a ye k'a fɔ ko tɔw dɛsɛra min na ko ne bɛ n pan k'o kɛ jagoya la wajibikisɛ bilen na i b'a ye k'a fɔ ko peut-être e b'a tɔgɔ sɔrɔ mais a kɔlɔlɔ bɛ bin Mali kalan kan a kɔlɔlɔ bɛ bin jamana kan donc je pense que pression bɛ kɛ denmisɛnninw kan a ko la parce que hali kunnafonidilaw yɛrɛ an ye k'a fɔ ko bagi daminɛ don Bamako yɛrɛ an ye k'a fɔ ko yɔrɔ caman bɛ yen nɔ o ma sɔn hali kunnafonidilaw ka don ka taa kunnafoni ɲini kɛ donc u ye hali mɔgɔw bali u ka baara yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ la donc LBC Thiam i ka kuma latigɛ k'a jateminɛ la k'a fɔ hali mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ surveillance la i b'a dɔn professeur kɔni n'u ka téléphone bɛ don ka to ka heure lajɛ k'a dɔn heure min bɛ yen nɔ mais u bɛɛ tigɛlen don nin wagati la k'ali professeur fana ni téléphone tɛ don voilà donc o yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ hali o yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ la quelque part professeur n'a ka téléphone ka don a kana sonner n b'o faamuya mais k'a fɔ ko hali o ni téléphone kana don o ye hali i bɛ ka siga hali professeur la par rapport à cela donc je pense que à un moment donné maa dɔw kɛtɔ ka a fɔ k'i bɛ exploit dɔ kɛ kana fɔ k'a fɔ k'i bɛ maa yɛrɛ lanɔgɔ parce que même le fait que ninnu école maîtres cɛkɔrɔbaw de don dutigiw de don i kɛtɔ k'a f'u ɲɛna ko non i ka téléphone bila ka tɛ don salle kɔnɔna la c'est à dire i yɛrɛ b'a dɔn u yɛrɛ bɛ k'a bɔ k'a di n m'a fɔ n ko école maître bɛɛ ka ɲi dɛ ɲumanw b'a la komi kolonw fana bɛ a la mais i yɛrɛ min ye ɲuman ye hali e yɛrɛ ma de ka tɛmɛ fraude kɛrɛfɛ e yɛrɛ kɛtɔ k'i ka téléphone bɔ k'a di i yɛrɛ bɛ kɛ cogo dɔ la quoi i bɛ ɲugu i yɛrɛ la quoi parce que a bɛ k'i n'a fɔ n'i ye donna ni téléphone ye e bɛna kɛ sababu ye maintenant ka se ka dɔ dɛmɛ salle kɔnɔna la donc je pense que olu mesures ninnu an ka se ka bɔ olu kɔnɔ un moment donné et que bɛɛ b'a dɔn fana an bɛ jamana kɔnɔna la jamana min kɔnɔna la kalan ma deli ka kɛ ka ɲa an bɛ min fana f'u ɲɛna u ye rigueur min kɛ nin examen ko la u k'u jija a rigueur ka continuer ni école taara rigueur kana dan examen dɔrɔn ma kalan ka kɛ suivi ye qu'il y ait moins de grève et qu'il y ait beaucoup plus de conditions réunies dans nos établissements scolaires pour que écoledenw ka se ka kalan kɛ lafiya ni hɛrɛ ni baden kɔnɔna la parce que a tɛna to k'a fɔ ko écoledenw ka san mun bɛ bɛɛ kɛ u bɛ ka kalan kɛ tɔɔrɔ ni degun bɛɛ kɔnɔna la aw mago t'o la mais ko ɲɔgɔndan bɛ kɛ don min na k'aw bɛ fɛ ko ka kɛ ka ɲa i n'a fɔ ni kalan kɛra ka ɲa cogo min na normal la donc je pense qu'à un moment donné il faut qu'on sorte de ça donc Gata n bɛ dan yen nɔ fɔlɔ. Et ajouter également LBC Thiam rigueur kɛra an bɛ k'a jateminɛ rigueur kɔni bɛ ka kɛ examen kɔnɔna la mais u k'u jija correction kɛ yɔrɔ fana u ka denmisɛnninw ka hakɛ d'u ma parce que yen de ye problème ma yɔrɔ ye c'est vrai a ka kɛ ka ɲa a ka kɛ ka ɲa correction côté de ka gɛlɛn donc faamuyali ko ɲuman o ka sɔrɔ kuma ninnu kɔnɔ an b'a fɔ aw ka mɛn a ɲɔgɔn tuma